Foyi ti ɲa ni Ala tɛ. Ala ye kelen ye. A bɛ fɔ yen ne ma ko fuga kɔnɔ tonkun, tonkun finman. Mais maliyɛn caman ma nafa foyi dɔn in na se fila fo k'a gunde k'a ka misibo ɲaami a la ka taa u ka so k'a munna ye. Ee, e t'a nafa dɔn o. Nin ye tonkun de ye. Tɔ minnu bɛ nin kɔnɔ, olu de bɛ ɲɔgɔn dɔn. Hali n'u ye aran da ɲɔgɔn kɔ, ni dɔ taatɔ taara tu dɔ la, dɔ bɛ sira bila dɔ ɲɛ. Ala ye a fɔ masa Solomana tuma min na n'a tun b'a ka masaya la, a ye jinɛw mara, ka adamadenw mara, ka fofonisikaw mara. O tuma na Solomana fatura tuma min na, jinɛw ko fɛn jumɛn y'a yira jinɛw la ko Solomana fa? A y'o de kɛ. Solomana ni tigɛlen don, nka ba maa bɛ bere la. Bubaga ye bere ni bere karila fala ma kara taba yana tili jina. Tuma min na ni bere karila, o tuma na sa a nana yira ji ala. Solomana tile tɛmɛnen kɔ, an b'a ɲini tuma na dugawu ka kɛ bubagaw de ye, bari anw jinɛw tun bɛ jɔnya kɔ, an tun bɛ maɲumanko kɔnɔ. Adamaden tun bɛ yɛlɛ adamaden 1000, a b'i gulo jinɛ cɛ kelen na, a bɛ taa n'u ye, u bɛ bɔ yan fɔ Ameriki. O tuma na u y'a ɲini ko ka dugawu kɛ jinɛw ye. Ala ko an y'o k'u ye, awa bubaw ye. Dugawu min kɛra bubaw ye, Ala ye gɛrɛsɛgɛ daliju d'u ma. Ni bubaga y'i tunu dugukolo rɔ, o yɔrɔ bɛɛ ani bɔgɔ kɛnɛ bɛ bɔ. U bɛ na tugu in jɔ min mana don dugukolo jukɔrɔ, u bɛ bɔ ni bɔgɔ kɛnɛ ye ka na, u bɛ n'a da k'a da k'a jɔ k'a jɔ. Tugu in a bɛ kɛ fo k'a kɛ komi buguso, i yɛrɛ ɲɛ b'a cogoya la. I y'a mɛn? O gɛrɛsɛgɛ in ani dugawu min jaabila bubaw ma, o de bɛ bɔ in na. Nafolo baara dɔ de bɛ kɛ in na, i y'a faamu? Gɛrɛsɛgɛ ɲinina, e bɛ wuli k'e bɛ taa sisan fɔ Itali, o b'a sɔrɔ e gɛrɛsɛgɛ b'i ɲɛ soda la yan. I bɛ se Gawo kɔfɛla yɔrɔ dɔrɔn, jinɛ bɛ bɔ yen, a daga bɛ don i ne la. Non, ni voyagera tɛ yen, i bɛ bila tasuma kɔnɔ. Ɛ, e bɔra du dɔ de kɔnɔ yan, i bɔra yan, fadenjuguya bɛ yen, badenjuguya bɛ yen, sinamusojuguya bɛ yen, kɔrɔjuguya b'a yɛrɛ la. E de bɔra yan ten k'i bila yen ka k'e bɛ taa ten. N'o kɛra, a bɛ kɛ papaga i bolo. Papiye ko tɛ ɲɛ sɔrɔ, baara ɲuman ko tɛ ɲɛ sɔrɔ. Ɔ, n'i y'o kule daminɛ, e de bɛna fɔ sisan dɔnnibaaw donna, u bɔra, u donna, u bɔra. Dɔnnibaaw ma don ka bɔ dɛ. Est ce que e y'a ɲɛɲini a ɲɛɲini yɔrɔ la? Donc ni tumu in nin de bɛ baara, ni nin baara la k'a daga don, i kɛlen ka nin daga don, dasi 50 000 kelen pewu, 50 000 kelen. N'i ye nin daga don k'i ko, i b'i ko k'a tɔ kɛ bitɔn nɔ ka latikɔlɔ k'a la, fɛn min bɛ fara a kan, miniɲakɛ don, i y'a faamu? Ɔ, haya min bɛ sɛbɛn ka k'a la, o de ye mori, o de ye haya de ye, o bɛ gafe yɛrɛ de kɔnɔ. O tuma na o bɛ to gundo de rɔ. N'o fɔra sisan, dɔnnibaa kundaw bɛna a ta dɔrɔn ka mɔgɔw ɲaami bɔ. Anw ti jɛn n'o ye. Donc ni min mago kɛra a la, i bɛ na, n b'o haya in sɛbɛn k'a k'a la. Tonko in bɛ baara ka miniɲa kɛ fara a kan. N'i taara taama la, i ti sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ, o bɛ bɔ nin na. Mais soko, maa min bɛ taama la ka ban, o bɛ se k'a ta wa? Min bɛ taama la ka ban, o de y'a ɲuman yɛrɛ ye. N'o y'a ko ka ban, e ti mɛn tunga fɛ bilen o. E bɛ taa dɔrɔn, i bɛ segin, i bɛ taa dɔrɔn, i bɛ segin. E bɛ na so jɔ dɔrɔn, nin ye so jɔli haya de ye, a nafolo haya de bɛ bɔ yan ka sankanso jɔ. E mɛ tonkun filɛ, n'u y'a sogolo sogolo ɲɔgɔn kan, e ɲɛ t'a bɔlen la yɔrɔ bɛɛ, aw b'a sogolo, sanji bi na, hali sanji tɛ s'a dɔw kɔrɔ. Donc adamaden ka so jɔ a yɛrɛ ye, a haya de bɛ sɔrɔ yan de, a nafolo haya, ka butikiw jɔ kelen, fila, saba, fo k'a kɔndɛ bolokɛnden la ka se duuru ma. O tuma o haya de bɛ sɔrɔ yan, o de bɛ bɔ yan, o daliju bɛ yan. Kelen se fila ka du mara, i ka duma bɛɛ lajɛlen, n'i ko n ko u k'a mɛn, hali n'i bɛ jamana wɛrɛ, i ka duma bɛɛ kelen kana bɔ kelen kɔ kɔrɔ. N'o tɛ, maa dɔw bɛ tunga fɛ, dusukasi bɛ n'u fa don o don. Ni ba ma telefɔni ta, e muso bɛ ka nin kɛ yan, e denw bɛ k'a don yan, i dɔgɔnin dɛ, wali i kɔrɔkɛ ye du kɛ tan. Don o don dɔw da bɛ kuma rɔ, i tɛ se ka wari mara, i hakili tɛ sigi. Ɔ, fɛn jumɛn b'o kɛ? I bɛ nin ne da ka don i ka taa sigi i ka du kɔnɔ. N y'a fɔ aw ye, 50 000 don, i b'a don doncogo doncogo o don dɛ, parce que gɛlɛya min bɛ nin fugaro tonkun baara, gɛlɛya min b'a la, a ka bon dɛ. Wa i ɲɛ b'a la, fan bɛɛ ta bubaga kisɛ la tewu tewu. Nin ni bubaso tɛ kelen ye dɛ, nin ye tonkun de ye, i y'a mɛn? A bɛ fɔ nin ma fugaro tonkun. An bɛ nin ngɔnɔ bɔ ka fɛn dɔ kɛ nin na ko kulukulu. An bɛ taa a bila ɲɔgene la ka kalanniw kɛ cogo dɔ rɔ. Muso minɛ fura fana o. A b'o fɛɛrɛ kɛ. Ee, a ka jugu o ma. Mais soko, kɔfɛ jamana kan, ne y'a jate, maa caman yɛrɛ degunnen don, parce que fanga bɛ muso bolo ka tɛmɛ cɛ kan. Kosɛbɛ. Cɛ caman degunnen don ka sababu kɛ a muso ye, k'i muso karaba. A da bɛ cɛw la dɛ. E b'a dɔn, Faransi tɛ komi Mali, Ameriki tɛ komi Mali, Itali tɛ komi Mali, Espagne bɛ ten. N'u bɔra yan kaban, fiɲɛ bɛ da muso dɔw nun kɔ. O maa joli joli bɔra n'a muso ye ka taa tunga fɛ, muso bɛ tila ka taa yɛlɛma k'a biri ka tugu cɛ wɛrɛ kɔ. Ɔ, donc n'i bɛ taa n'a ye, i ka kan ka min kɛ fɔlɔ, nin de don. I y'a mɛn wa? I ka kan ka min kɛ, i bɛ nin daga de don. N'i ye nin don, baara banna, a tɛ se ka bɔ i kɔ, a bɛ tugu i kɔ de, i b'a fɔ ko misiba n'a den. I y'a faamu? Kelen o tɛ dalilu fila ye. Mɔgɔ min bɛ yen n'u den, muso dɔw bɛ yen, a mana gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ kalo 5 wali kalo 3, kalo 5, kalo 6, dɔw ta bi tiɲɛ. Dɔw bɛ yen, o den bi bange a sulama. Nin baara in de bɛ kɛ nin na. N'a y'a a ji min k'i ko n'a ye pewu, o y'o bannen ye, o b'o den bange. Se fila nin b'a la. Ni tonku kelen, o ye dalilu saba ye. Ni tonku kelen, fɛn dɔ bɛ yen na kɛn kɔnɔ. Ɔwɔ, maa dɔw bɛ yen, u bɛ wupere, bana t'i ye. Dɔw bɛ yen, u bɛ taa arajo pase, bana t'i ye. Siɲɛ joli joli i b'o kɛ, a t'i ye. I ɲɛ bɛ nin min na, n'a dɛbɛli bɔra nin na, kabako dan don, kuma banna. N'o kɛra dɔrɔn, a bana bɛ ban. A bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan, siga t'a la. Ni maa min ka maa bɛ yan, ɔ, o b'a la. N'i yɛrɛ ka maa tɛ yan, ɔ, n'i jija, an ka kuma, baara bɛ ɲɛ. An ka tonku in bila. A faamuna. Aw yɛrɛw ɲɛ b'a la. An ɲɛ b'a la, an bɛ Dɔnni kungo ye kɔnɔ. tigi ye. K'a ɲɛfɔ diɲɛmɔgɔ bɛɛ ni fɛn fɛn mago bɛ Seko la, i b'a kɛ WhatsApp ye. Kɔfɛ jamana mɔgɔ, Faransi, Itali, Espagne, diɲɛ fan o fan, min mago bɛ Seko Amadu la, appel ka ca, i b'a kɛ WhatsApp ye. Seko Amadu ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi, ani Seko Amadu, an bɛ kungo kɔnɔ. Fɛn fila nin tɛ sira ye yan. E b'a dɔn nafa bɛ sira la. Ee Seko, nafa b'o la. A filɛ nin ye, sira nafa da tɛ yiri kɛ, awa awa, ka taama fɛ ye koyi. Ɲɛ bɛ nin na wa? Ɲɛ b'a la. Yirigili dɔw tɛ sira kɛ tan. Awɔ, dɔw b'a kɛ tan. Maa min gɛrɛsɛgɛ bi siri tewu k'i ti fɛn sɔrɔ. Maa min tɛ fɛn sɔrɔ. E gɛrɛsɛgɛ bi sigi tuga fɛ tewu, i bɛ taa sira lajɛ dɔrɔn. N'i tɛ se k'a kɛ, Seko Amadu bɛ yan o. Bani Mamadu. Ahan, Badu Badu Amadu bɛ yan. I bɛ taa lajɛ, n'i ye yirikili ye ka sira tigɛ tan, i b'o yirikili 7 de ɲini, i bɛ nin caro yan fɛ, k'a caro yan fɛ, k'a fara ɲɔgɔn kan, k'a tigɛ, k'a kɛ tigɛyɔrɔ saba. I bɛ t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ ɲini fo 7. N'o 7 dafara, n'i y'o dafa tuma min, i bɛ na n'o ye. I bɛ jeseden kelen, jesentɛnɛn kelen, dɔw b'a fɔ gari. Gari. Farafin gari, i b'o don miseli ninnu na. I b'a meleke tan. N'i y'a meleke tan, a meleke tɔ, ɲɛnakili ti bɔ dɛ. I bɛ ɲɛnakili minɛ n'a ye k'a meleke, k'a meleke. N'a dafara, i bɛ miseli sɔɔr'a rɔ ka taa don daga la, i b'i ko n'a ye pewu, siri tigɛra. Paati siri bɛ maa min kan. An ma tila sira la fɔlɔ. Se fila, n'i ye sa kɛ ɲɛ ka sira gano tigɛ, e m'a ye sa nɔ ye ka sira gano tigɛ wa? I kɛlen ka sa nɔ ye ka sira gano tigɛ, kɔnɔdimi banbali, kɔnɔdimi min bɛ yen ni fura yɛrɛ t'a la fiyewu, i bɛ na dɔrɔn ka sa nɔ ye, i b'a fura ka bɔ kininanfan fɛ ka na ɲuman fɛ k'a fara ɲɔgɔn kan, i b'o buguri mugu cɛ. Sen fila, i bɛ taa o daji, musow ka sɛgɛji, i b'o dɔɔnin tɔn'a rɔ k'a di kɔnɔdimi gɛlɛn dɔ in ma, i ka kɔnɔdimi banna. N y'o d'a ma Ala kama. Seko, an bɛ kungo kɔnɔ. Kosɛbɛ, daliju bɛ bin na. A bɛ fɔ nin de ma ko ngasa, ngasa jandɛya. Nin ngasa in ye fɛn min ye, den dɔw bɛ yen ani maa yɛrɛ dɔw bɛ yen, u kunsigi bɛ bilen ɲɛgɛnɛ tɛ yen, han, f'a bɛ mangoya s'a dɔw ma. A kunsigi bɛ bilen, a bɛ a den bɛ fiyere ten. I bɛ a tigi lajɛ, i b'a ye a fiyerelen don, ɲɛw kaminen don ten. Dɛbɛli dɔ de bɛ kɛ bin na, den bɛ kun n'a ye. A bɛ fɔ min ma ko fasani, den ti bonya, a da ti bɔ sin la. A fana fura bi bɔ yen na, nka o la haya de bi sɛbɛn k'o kɛ o la. A bɛ fɔ bana dɔ ma denw na ko kɔnɔɲama, den bi ja. N'a jara, dɔ bɛ yen, a bɛ den magaya fana. Tant que n'a kɔnɔ ma boli, a ti kɛnɛya. A haya de bɛ sɛbɛn k'a kɛ nin bin na. N'a y'a min k'a ko n'a ye ka ban pewu. Ni den bangera fana, den ɲɛnɛni, i b'a kɛ ka den ko n'a ye. N'i y'a ko n'a ye, o ye den ka gɛlɛya bannen, a tɛ banamisɛn minɛ tuguni. N'o tɛ, den caman bɛ sira su fɛ, u bɛ ja, fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, parce que a den nama, u m'a tobi k'a d'a ma. A faamuna, Seko Amadu. O de kɛ. Bani Mamadu, an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Seko Amadu la, i bɛ kuma fɛ WhatsApp, Ala ka jɛ n'a appel ka ca. Ani Seko Amadu, an bɛ kungo kɔnɔ. Se fila. Ah, Seko. Gabakurunbilen nafa tɛ guwakuru dama ye. Ee Seko, nafa bɛ nin na. Nin ye gabakurunbilen de ye nin ye, u b'a fɔ ko bɛlɛnkuru. O y'a bamanankan yɛrɛ ye. N'u ko bɛlɛnkuru, o ye bamanankan ye, nka gabakurunbilen, o tuma bɛɛ b'o de mɛn. A nafa tɛ k'a kɛ guwakuru dama ye. Se filɛ, ɲɛ bɛ nin min na. Ɲɛ b'a la. Kurukunbadimi, kɔdimi, solodimi, se fila, kunkolodimi banbali. Daliju dɔ bɛ kungo suranin kɔ a ma. Dɔw b'a fɔ ko ngogoni, segukaw b'a fɔ ten, dɔw b'a fɔ korokaranin. Dɛbɛli dɔ sɛbɛnlen b'o kɔ la, o ala tɔgɔ dɔ ye. O ala tɔgɔ in, Seko Amadu b'o dɔn. N'i y'o sɛbɛn nin kan, i b'a a bila tasuma rɔ. N'a bilenna, maa min kimiri b'a dimi, kunkolodimi gɛlɛma ani solodimi, i b'a nasi d'a tigi ma, o y'a kɛnɛyalen ye. O ɔ, nka n'i mako b'a la, i n'a sɔrɔ. Mais Seko, a bɛ kuma bi furakɛ wa? A b'o furakɛ, o yɛrɛ ɲuman don. Te fila, ɲɛden fila ni ɲɔgɔn cɛ dimi, nin de ye gabakurunbilen ye. A nafa tɛ guwakuru dama ye dɛ, nafa wɛrɛ b'a la, o fɔlen filɛ. A tɛ tɛmɛ o kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Se fila yiri dɔ filɛ. N y'a fɔ aw ye ko ngɔlɔbɛ nafa tɛ kafe dama ye. I y'a fɔ ten. Nin tɛ yan dumuni dunbaliya, maa min tɛ dumuni dun, farikolo ɲugunba k'a ti dumuni dun k'a fa ni ani farakolo ka ci, ngɔlɔbɛ ani farakolo ka ci, i ba k'o la sɔgɔma o sɔgɔma, wuli i k'o min. Allahu akbar. Ni nin y'anw ka danbe ye, n'i y'o kɛ, bana in bɛ ban i la. A tɛ tɛmɛ o kan. Wa i bɛ dumuni kɛ k'i fa. Allahu akbar. Ni cɛ ma kɛ ɲɔtigi ye, muso lasiritɔ yɛrɛ kana wuli ka bɔ nin tɛna dɛ. Don o don bɔlini fa in na, i ka nin min, n'o kɛra ka ban, ni cɛ ma kɛ dɔkɛla ye, malo n'a ba tile 15. A tɛ tɛmɛ o kan. N y'o d'a ma ala kama. Allahu akbar. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Fɛn fila dɔnni ye tiɲɛ ye, n b'o de fɔ aw ye. A y'a gɛrɛ dɔnni la, nin ye dɛmɛli dɔ ye yan. Nin tɛ bubaga kɛlen ye, bubaga sɛri. I b'a dɔn a bɛ fɔ nin de ma ko bubaninjɛ. Allahu akbar. Bubaninjɛ min bɛ su kun nɛgɛnɛ dun awa kaburu kɔnɔ, nin de tɛ wa? Misibo bubaga, o de ye nin ye tan. Allahu akbar. I ɲɛ bɛ nin na, n'i y'a sɔrɔ nin ye misiko minɛ tan, maa dɔw farikolo bi kɛ komi bubaga baro ɲɛɲi, a tigi senna samara bɛ bi ka bala a yɛrɛ la. I taamatɔ, i senna samara bɛ se fosi k'a b'i nɔfɛ. I t'a kalama. I t'a kalama. Ala n'i se kiri kojugu bolo, a fura bi bɔ nin de la. Seko Amadu b'o dɔn mun ye dasi ba mugan. Wala kɛnɛya ka gɛlɛn kosɛbɛ, kɛnɛya ka gɛlɛn. Fɛn dama dama bɛ yen, o bɛ dɔnnibaaw kɛɲɛ ka maa kɛnɛya, banabaatɔ dalen k'a kɛnɛya. Awa, a bɛ fɔ nin bana sugu de ma, o de ye sugara ye. Ni sugara donn'i sen la, i bɛ kɛ ten de. Nka u bɛ k'o bɛɛ kɛ sa tansiyɔn ni fɛnw ye, k'a sɔrɔ sugara bɛ ka fili u ɲɛ diɲɛ don o don. O tuma na, a bɛ furakɛ o de la. Bana dama dama bɛ maaw kɛɲɛ, dɔnnibaaw kɛɲɛ. A fɔlen ko muso bann'i la k'a t'i fɛ bilen, o muso taalen o seginl'i fɛ, aa, dɔnnibaa bɛ se k'o kɛ, o daliju jɔnjɔn bɛ Seko Amadu fɛ. A fɔlen fana ko muso ma den sɔrɔ, ka baara kɛ a ka woloden sɔrɔ, o daliju jɔnjɔn fana bɛ Seko Amadu bolo. Kɔfɛ k'a fɔ ko maa bɛ t'i jɔ ko marifa bɛ se ciya la a ka balo o kɔfɛ, aa, o fana bɛɛ y'o mɛn tele la. O mɛ n tɛ fɛn fɔ o la maaw ye, sabu o ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ. O tuma na, o kɔfɛ, bubaga sɛri min filɛ ka yira nin dɛbɛlen, o fana ka gɛlɛn. Ni maa min mago bɛ ninnu na, Seko Amadu de ye, ala y'a gundo d'u ma ni ala cɛ. Jakosa t'a la, bingali t'a la, bolo ti don maa dufa la, ala kama ani laadiriw. N'i tɛ laadiri ye, ala kana ɲɛ da i kan. Ni danga bɛ maa min kɔ, ala ka kulu ba tan ne n'o cɛ. Ne ni maa o maa mana kuma sɛbɛ kan, i b'a sɔrɔ barika b'a la. Ala k'an kisi danga ni ma. Seko, maa caman bɛ yen, o paralyselen dalen bɛ cogo min, u tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye. Fura b'o la wa? Fura bɛ o la, sefu la. Ni ala sɔnna, an na s'o ma sisan. Dɔnni ye tiɲɛ ye kɛ, n'i y'i gɛrɛ a tigilamɔgɔw la, ala n'i sɔn n'a ye k'i dɛmɛ n'a ye, i ko ko ma kɛ. Ɔ, u b'a fɔ dɔnnibaa y'a don. Dɔnnibaa jumɛn y'a don? I taara fa min fɛ, o de t'i ta fa ye. Tiɲɛ yɛrɛ la. U b'a fɔ nin de ma ko tungɔlɔbɛ. Ɲɛ bɛ nin na, den dɔw bɛ yen, u kolo ka maga kosɛbɛ. N'i ye nin da ka don k'a tobi k'a mɔ k'a ko n'a ye, o kuma na fɛ, o de bɛ kɛ sababu ye taga a gɛn. I y'a faamu, o bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ lase a ma. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. C'est Sefula, an bɛ tuda la. Ɲɛ bɛ bulufin min na, a ka surun yan na kosɛbɛ. Nin bɛ kojuguw kunbɛn, a bɛ ɲamajuguw kunbɛn. I m'a ye, nin de ye sinsan ye. Nin k'a tobi tɛ tu t'a la, foyi t'a la, k'i ka denbaya ko n'a ye. Kalo tile fɔlɔ, i n'a komi bi ye kalo tile fɔlɔ, a bɛnna araba ma. Bi yɛrɛ ɲɔgɔnnaw de ye nin ye. Ne bɛna caman de tigɛ k'o to n kɔrɔ, k'a kuru k'a bila lemaniya jɔnw ni n kanubaw minnu mago mana jɔ a la, i bɛ a to i kɛrɛfɛ yen. O tuma na sisan, a kuru kelen kelen, denbaya kelen o kelen, kuru kelen bɛ ta o tɔgɔ la. N'i y'o don o daga, denbaya mana kɛ hakɛ min ye, a kuru kelen kelen bɛɛ bɛ dasi 3000 3000 de ma. O tuma n'i y'o ta sisan k'a don k'a sigi i ka so, fo bi nin kalo ɲɔgɔn, mɔgɔ ka dɛmɛli tɛ se ka foyi k'i ka du la. Donc o de ye nin ye tan. A tɛ tɛmɛ. Mais est-ce que dabali bɛ yen san kɔfɛ, maa bɛ se ka adamaden bɛ se ka min ta, ala bɛ se ka hɛrɛ bɔda dayɛlɛ i ye? O dabali bɛ yen, Sefula, n y'o de f'i ye. O dabali bɛ yen, a bɛ fɔ yiri dɔ ma ko sɔ, o bɛ yen, sɔ nafolo, o bɛ yen, ngunjɛ daga, o fana bɛ yen. Ni maa o maa y'o ta yanni ka san yɛlɛma, e kɔni i b'a dɔn min bɛ yen. Mais so an bɛ yiri kan, yiri bɛ se ka maa kɛ fɛn ye wa? Yiri bɛ maa kɛ fɛn ye kɛ, yiri de tɛ maa satɔ wuli de ye. Ni Ala ka saya tɛ, i mulukulen k'i wuli k'i jɔ cɛki, n'o tɛ i kɔnɔ bɛ k'i dimi ka yiri min, i kɔnɔ ka suma. N'i ma da o la, i kunkolo bɛ k'i dimi ka yiri wusu, i bɛ wuli k'i jɔ. N'i ma da o la, i fiyɛtɔ sufugula birilen i kun la, i y'a mɛn wa? Sufugula bɛ biri maa kun na, a ɲɛden ka ɲi, i ɲɛ bɛ ɲɛ bulu la, nka a ɲɛ tɛ ko la. O ye sufugula birilen i kun na, k'a ta ka bɔ i kun na, yiri b'o de kɛ. O tuma na fɛ, n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ, n'i m'a sigi an danbe in kan, a tɛ foyi ɲɛ i ye. Wa danbe in de ye ko ye, wa Ala ye barika don fɛn min na, anw ka dugukolo in de don. Wa yiri min fɛlen b'o sanfɛ, o de b'i mago ɲa. A bɛɛ tɛ morisɛbɛ ye dɛ. N'i y'a dɔnni danna morisɛbɛ ma, i ma fɛn kɛ fɔlɔ dɛ. Danbe de bɛ yan, barika de bɛ yan Mali kɔnɔ yan, wa kolokorow bɛ yan. Dugukolo ye yiri min feerela ka dugukolo nɔnɔ tɛ foyi ye fo n'a kɛra yiri ye. O de ye nin ye tan. Nin de ye dugukolo yɛrɛ daro dugaw ye. Ala ye dugaw min barika min don dugukolo la, nin de don. O tuma nin bɛ bana kɛnɛya, ka maa ka sɛgɛn ban. N'a daliju t'i bolo, a fɔ a t'i bolo. Soko, yiri bɛ se ka nafolo di maa ma? Yiri bɛ hɛrɛ di maa ma min ka bon nafolo ye. E mɛ yiri bɛ maa kɛnɛya, kɛnɛya man gɛlɛn nafolo ye. Banabaatɔ dalen na, wari fura b'a sɔrɔ a la dɔgɔtɔrɔso la, i bilalen saya dilanyɔrɔ, i t'i ka wari ɲini. O tuma na bana furakɛli ka gɛlɛn wari ye. Yiri bɛ gɛrɛsɛgɛ di maa ma, yiri bɛ maa kɛ fɛn ye, a bɛ maa sɔn den na. A tɛ komi yiri yɛrɛ don koyi, Ala donna a la de. Ni Ala donna a la kaban, yiri bɛ maa kɛ fɛn ye. Ni Ala donna a la, yiri bɛ maa sɔn gɛrɛsɛgɛ la. Ni Ala donna a la, a bɛ maa kɛ wolodentigi ye. Wa ni Ala donna a la, a bɛ maa kɛnɛya. Mais ni Ala tɛ min na, i ti k'o si ye. Ɔ, entreprise caman binna, nka janfa de b'u bin. Seko Amadu ka jateminɛ y'a yira, maa o maa bɛ yen, tubabu sɛbɛn bɛ kalan kuma dɔw la, bolofara fila ba la. Ni danbe b'i la, jogo ɲuman b'i la, i bɛ t'o sira kan. Nka n'i ma t'o kan, i bɛ taa janfa sira kan. O ye tubabu sɛbɛn dɔnbaa ye. Entreprise créelen, u bɛ janfa de kɛ. Hali n'a yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn fa, ɲɔgɔn janfa, hali n'a ma fɛn kɛ ɲɔgɔn na, Ala b'i bɔ a kɔ kɔrɔ. Hali Ala dɔnbaliw, n'u bɛnna tiɲɛ kan, danbe kan, Ala bɛ barika don u ka ko la. Entreprise bɛ se ka dɛmɛ, nka u ka kɛ laadiri ka na Seko Amadu ma. N'o tɛ, ni n ye bolo don i kɔrɔ dɔrɔn, i bɛ kɛ fɛn ye. O b'a la. La ilaha illallah, la ilaha illallah. N'an bɔr'o la, maa caman lajarabilen don, caman bɛ kaso la, bin kelen b'u kan. Soko, u bɛ fɛ ka bɔ ka jaju b'o la. O dalili bɛ ne bolo, ne y'o fɔ bɛɛ ɲɛna. Maliyɛn tulo de ka gɛlɛn. Aw tiɲɛ tɛ k'a fɔ a ye nin ye wa? Aw ti ko ɲuman kɛ, aw ti kuma ɲuman fɔ, aw ti hɛrɛ ŋɛni ye ni maa ye. Ɛ, mɛ n'a ye nin kungo sugu sɔrɔ, ni Ala tɛ, mun b'a bɔ a la? Zuzi de y'a ka zuziya kalan, avocat de y'a ka avocatya kalan. O tuma na sisan, n'o y'a ka kiiri tigɛ, wa a y'a tigɛ koyi. O tuma na sisan, i bɛ mun kɛ dun? I bɛ Ala de deli koyi. Ala ye faama de fɔ. Ni faama y'a ta kɛ, wa a banna dɛ. Ni Ala tɛ, foyi tɛ se fanga la. Ni fanga bɛnna ka min kɛ, o de kɛra. Mɛ ni Ala tɛ, foyi tɛ se fanga la. O kɔfɛ ani hakɛ, a y'a janto nin kuma la. Ala ye Ala deliw di Seko Amadu ma. N'i minɛna k'i don gɔrɔngɔ kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ ko barika dɔ b'i la, dugawu dɔ b'i kɔ, k'e yɛrɛ ti janfanci ye, n'i sera Seko Amadu ma, fɛn dɔ bɛ yen, n'o kɛr'i ye, Ala bɛ sɔn, zuzi na sɔn ka segin a kɔ ka kiiri tigɛ k'a ɲɛ. Allahu akbar, i bɛ bila. Ala y'o di yan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sefula n ko dɔw bɛ kule la tunga fɛ ko tunga goyar'u la. Ɛ tunga na goya i la kɛ. Maa bɛ taa tunga fɛ ten de. Ɛ e ni ne bɛ yan o. E taara tunga fɛ yan. I ti balo. E min taara tunga fɛ i y'i ta ɲɛɲini wa? Maa ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'i tɛgɛ kɔnɔ Sefula n y'a f'u ye. Nin dɔnni in ye dɔnni kɔda de ye. Ala ye min di bani hadamaden ma. Ɲɛ bɛ tɛgɛw la. Ɲɛgɛnw di kelen ye. Ne ta ni e ta in kelen tɛ. Wa ninnu tɛ kelen ye. Wa muso kelen den u tɛgɛw tɛ kelen ye. Wa cɛ kelen denw u tɛgɛw tɛ kelen ye. Ba kelen fa kelen u tɛgɛ tɛ kelen ye. Ala ye bɛɛ kunna dɔnni bila i tɛgɛ kɔnɔ. I na k'a ni na ye ani tagali. I bɛ bɔnɛ min ye ani hɛrɛ min i b'a sɔrɔ a b'i tɛgɛ kɔnɔ yan. Ɔ mɛ ala y'o minnu kɛ adamadenw ye jɔn m'o di rɔ. Hali n'i ko i bɛ min tɛgɛ filɛ o b'a fɔ n ko bɛɛ b'a filɛ koyi. N ma wasa a la koyi. N dun b'a fɛ n ka musoko dɔ ye i k'o lajɛ ne b'a fɔ taa ka bɔ ne la ne tɛ filɛlikɛla ye. Taa buguridalaw fɛ u k'o taamasiyɛn. Jɔn ka fɛn bɛɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ. A bɛɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ. Si b'i ba yan o bɛ o b'i dɔ yan. Gɛrɛsɛgɛ bɛ yen o b'i dɔ yan. Nafolo bɛ yen o b'i dɔ yan. Dɔw nɔrɔ bɛ wariko la kala kala o tɛ kɛ fɛn ye koyi. Ala ye maa dɔw da i siri fadenw na fo k'i sa i ti fɛn sɔrɔ Ala kana an goyi. Bolo dɔw bɛ yen i ɲɛ bɛ nin ɲɛgɛn fila la cogo min na nin don na ba in filɛ e ɲɛ t'i ta in na ni hɛrɛ o hɛrɛ don na yan bɔda tɛ nin na i bɛ Ala tanu. Nka hɛrɛw bɛ don ka bɔ i yɛrɛ fan fɛ ɔ o b'a yira k'i ka kɛwale ɲuman da. N'i ye hɛrɛ ɲini ɲɛ ni maaw ye Ala b'a bɛɛ na e ka kote la. Nin fana b'o cogo kelen la. I ma don n'a ye wa ɔ bɔda fana tɛ yan i fana bɛ Ala barika da nin fana b'i la. I ɲɛ bɛ bolokɛnden durulen la n'i ye ko bila yɔrɔ min a bɛ ci o la don dɔ bɛna kɛ n'i kunsigi jɛra sen fila i yɛrɛ t'o na fɔ. I ta filɛ la bi k'o d'i ma. A bɛ kɛ diɲɛ a dabɔlen bɛ diɲɛ yɛrɛ kama. Nin min filɛ nin dabɔra diɲɛ kama. Sefula maa dacogo bɛ min kɛ i ye hali dɛbɛlijugutigi t'a kɛ i ye. E bɛ muso dɔw jɔlen ye u se ye dugumalanin ye wo t'a la pewu. U bɛ kɛ duguma ten pɔ sen bɛ kɛ barabani ye. N'o kɛra maa min na n'i y'a musokɔrɔbalama y'a ɲininka ko lave ko ne fa bɛɛ balo la a b'a f'i ye k'o banna. O tuma na sisan u kɛlen bɛ ka musoko de kɛ nunkala ye ani ka musoko kɛ farikolo yecogo n'o ye min ye tafe cɛmɔ ka ban u b'o ta. A tɛ kɛ ten dɛ ye cogo dɔw b'a la n'o daminɛna u bɛ sɔrɔ ka kule daminɛ. Mɔbiliw bɛ bin i bɛ o y'a sɔrɔ n'i y'a dɔw ta sopasema kɛlen bin bɛ falen o kɔnɔ yen. N'i y'a dɔw ta séance kɛlen wa deuxième séance tɛ kɛ bilen. N'i y'a ta ka séance kɛlen to wa a tɛ bili bilen. Nin bɛɛ b'a la. Wa n'i y'a ta n'i ma janga a bɛ yɛlɛma so baribali kɔnɔ fo k'i sa i tɛ se k'a bari. O tuma na nin bɛɛ bɛ maaw la. Ɔ a bɛ muso la cogo min a fana bɛ cɛw la ten. Tere juguman bɛ cɛw la. Ɛ cɛ dɔw bɛ yen n bɛ min f'i ye o man jugu hali sɛ nɔ min gɔndilen yan. Cɛ dɔw bɛ yen o tɛ kɛ fɛn ye o. Ɛ n ko muso de bɛna cɛ tere fifa. Ɛ i bɛ cɛganaw caman bila sa k'u k'u yɛrɛ balo hali u tɛ se k'u yɛrɛ balo. Mɛ musonin kunnaji dɔ bɛ yen n'a y'o ta dɔrɔn a bɛ don da la. Ɔ ko in bɛ ta ko ninnu bɛ ɲɔgɔn nafa. A bɛ komi denw bɛ cogo min. N y'a fɔ aw ye denw cogoya kama. N ko ntɛnɛn don ye tasuma don ye alamisa don ye fiɲɛ ye. Ntɛnɛn don ni alamisa don n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ furu la baara banna o. Alamisa den ani samedi den. Alamisa ye sanfɛ fiɲɛ ni duguma fiɲɛ faralen ɲɔgɔn kan o y'o ye. Mɛ samedi ale ye duguma fiɲɛ kelen bɛ di. O ni alamisa den mana ɲɔgɔn sɔrɔ a i n'o muso a bɛɛ bɛ kun kelen ye. Ne ye hɛrɛ min sɔrɔ i b'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ. Donc a ka du kɔnɔ a bɛ fɔ Ami a bɛ fɔ Seyidu fana. O tuma na olu bɛɛ tɛ yen. O tuma na tarata o ye awa ji ye. Tarata ye ji ye. Ni ji ni ntɛnɛn tarata ni ntɛnɛn n'olu denw ye ɲɔgɔn furu aw bɛ kɛ asitɛriw de ye walima sɛnɛkɛla n'o y'o kɛ ka ban u bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ u b'a fɔ aa cɛ u ka foro ka bon dɛ u ka foro ɲɛna dɛ walima n'a kɛra awa sannikɛla ye i b'a sɔrɔ maa si tɛ kɛ mangasantigi ye ka tɛmɛ o kan kow bɛ ɲɛɲini ntɛnɛn b'a dama dugukolo n'o ye fɛnkɛ a tɔgɔ di ko daminɛ ye jumɛn ye o ye jumasi don ye o jumasi in ye masa Solomana ka don ye o den ninnu fandaw b'o la ani Mariyamu ni fɛnw n'i kɛra cogo o cogo hali ni cɛ milliardaire a bɛ ban i la k'i to denw donni to i kan e b'olu financer i se t'o la dɛ jumasi den. Mais fura b'o la wa? Ɛ fura b'a la ten gɛlɛya dan gɛlɛya tun bɛ sigi kan hɛrɛ bɛ cɛ bolo mɛ i t'a bolo hɛrɛ sɔrɔ bon o ye don saba de ye araba b'o la i y'a faamu araba bɛ o la ntɛnɛn denw fana bɛ ani jumasi o saba in hali ni cɛ milliardaire ye i cɛ t'i dɔn ni hɛrɛ ye ale yɛrɛ kɔni min ɲaga e la a bɛ denw donni bɛɛ to e da la yen ɔ e b'u financer donc i bɛ to kasi de la yen a bɛ nin cogo la ni maa min y'i wuli k'i jɔ Seko Amadu b'a ɲɛ Wolodon nasi. Wolodon nasi bɛ yan, a b'a cogo kɔrɔ la 10,000, o de don. Wolodon nasi ye dasi 10,000 ye, a bɛ min ɲɛ adamaden ka maaya la, ka t'i sigi ka mori baara k'a t'o ɲɛ dɛ. Bari wolodon ye wolodon ye, maa ka ko bɛɛ lajɛlen n y'a fɔ u ye, n'u y'a fɔ dɔw bɛ kule la, ee moriw y'a kɛ, karamɔgɔw y'a don, somaw y'a don, i t'a sa, olu y'a don kɛ, mɛ e wolodon dilanlen tɛ o. Dɛbɛli bɛ ɲɛ e bolo wa? Maa bange don n'a ma dilan, ka n'i yɛrɛ sɛgɛn, dɛbɛli ti ɲɛ i bolo. Ni bange don ma dilan, n'i ye saraka bɔ, a jaabi man di. Ni wolodon ma dilan, n'i ye ala deli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i t'a fɔ taara, o de bɛ dɔ fara a kan. Maa bange don ye fɛn ye, maa danbɛlɛkɛ de b'a jɔ i ni hɛrɛ cɛ tan. Hɛrɛ o hɛrɛ mana fili ka na, a b'o de kunbɛn. Ɔ n'e taara i kɛ yɔrɔ dɛbɛliw k'a ɲɛna, wolodon bɛ baara yan. N y'a fɔ aw ye, tumasi denw olu ka saraka misi, o de ye sangaba ye, a bɛ fɔ min ma ko awa mardi, o ye jumasi denw ye. Ntɛnɛn ta, o ye ndurajɛ ye. Tarata ta, sangaba bilenman, n'u b'a fɔ ko wulɛmɛ. Araba ta, sabugu don. Alamisa ta, ɔlɛ don. Juma ta, o ye sangaba ye. Mɛ yiri b'a la, haya b'a la. N'u ye nin mɛn sisan, u bɛ taa sangaba misi de san sisan ka t'u sigi u ka so yen k'an bɛ saraka d'a kan. E b'a dɔn wa? N'i taara saraka, Seko Amadu m'o f'i ye, i ye misi fa i ka so, a se t'i ye, a dɛmɛli t'i bolo, Ala m'a barika don i la. Seko Amadu kelen de bɛ se k'a k'i ye diɲɛ kɔnɔ bi. Ni Ala ye min kɛ, o de kɛra. Ni ne sara ka bɔ a ye don min na, an n'a tigi ɲini ka dɛsɛ fana. Na kunnanji, i wolodon saraka. Na barikatigi, i wolodon saraka. Barika tɛ min na, dugawu t'a kɔ, fo danga dama. Ala kan'o na, Ala kan'o ɲɛ da, nka o ta dama ka kɛ. Ha, n ye cɛ dɔ ye tele la, a banna. O nafolo ko ɲuguba saga fila in, a bɛ ka kɔntɛ, a musaka bi bɛn 70,000 ma. Mɛ bɛɛ ko tɛ dɛ, dɔw bɛ k'u nɔrɔ nin na, o n'a man kan. 30,000 se tɛ ɲɛ, e ko e bi 70,000 ko kɛ, i ti segin i ka ko tɛ. Kana na n da don kuma la fo ye i k'a to a tigiw bolo. Maa barikatigiw bɛ yen, dɔw bɔra fɔ Liberia frontière la ka na baara in kɛ, a tigiw ka ca ka bɔ yɔrɔ bɛɛ, ani Espagne b'o la. An bɛ Ala fo k'o barika da a tigiw, u bɛ k'an na dumuni. An ka mawuludu tɛmɛ mɛ sa, an bɛ mɔgɔw fana fo o la. An bɛna an ladon la kuma laban la mawuludu ko in na. Sefula, o tuma na kaliwa bɛɛ ka don, a musaka 70,000, n y'a f'u ye, o tɛ ne sara ye. Ni hɛrɛ sɔrɔla, i ka n sara fana. O tuma ni maa min sɛbɛn kɛra o ye, n'o sɔrɔ wa papiye ko baara ani baara sɔrɔli baara 40,000. N y'a f'u ye, wa maaw bɛ ka k'a kɛ. A barika Itali kamalen dɔ ko k'a muso taan bɛ Faransi, a na nin mɛn, n t'a tɔgɔ fɔ, mɛ a ka dugawu kɛ Seko Amadu ye don o don, a ka dugawu kɛ. A bɛ ɲini ka ɲinɛ dɔɔnin, a ka telefɔni ci ka dugawu kɛ ɲɛ, o de cɛ ka ɲi. Ni Faransi kan k'i muso kɔsegin ka na Itali, ni Seko Amadu y'i bolo fila kan, n'i muso tora yen ka tila ka papiye d'a ma, ka n'i sigi o ko kɔrɔ, i bɛ dugawu kɛ ɲɛ. N y'a k'i ye Ala de kama. La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah salim. Tɛgɛ bɛ filɛ Sefula Mali kɔ ka dasi 40,000, Mali kɔnɔ 2,000. Tɛgɛ kɔnɔna fila foto de bɛ ta ka ci, o b'a sɔrɔ i ye 2,000 ci Mali kɔnɔ, n'i bɛ kɔ ka 40,000 don. I ka kow na f'i ye minnu ka nɔgɔ i ma, mɛ min bɛ f'i y'a kɔnɔ dakan don, mɛ e kungo tɛ, maa kungo y'i kɔnɔ ko ye, o tɛ foyi ɲa. Mɛ Seko, i ko tigɛ kɔnɔ ɲuman bɛ yen, juguman bɛ yen. Juguman bɛ yen, juguman min bɛ yen, fura b'a la wa? Juguman min bɛ yen, fura b'a la. Dɔw ta bɛ yɛlɛma, nka latigɛ dɔ bɛ yen Ala fɛ, o tɛ wuli. Bari o kɔrɔ ye jumɛn ye? Ni Ala ye si min d'i ma, ni ba ɲumankɛ yɛrɛ tɛ, n'o ye Ala ye, maa tɛ se k'o falen bilen. O kuma na fɛ, bana juguw ni asidaw ni kasara minnu b'a kɔnɔ ani fantanyaw, ni Ala ye latigɛ boli kɛ, n'i ye laɲini ɲuman kɛ, Ala b'a yɛlɛma k'a kɛ ɲuman ye. O kuma na fura b'a la Seko Amadu fɛ yan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. O daliju bɛ yen, n b'o baara kɛ jɔkɔrɔ la, sumanaw ka jɔkɔrɔ, jɔ min bɛ fili kɔgɔji baji ju la wali kɔgɔji kɔnɔ, u bɛ jɛgɛ minɛ n'a ye. A bɛ gabakuruw saalo, a bɛ ɲagasaw saalo, a bɛ jɛgɛkɔrɔw saalo, a bɛ bɔ gɛlɛmanw nɔ jinɛw ni ɲɔgɔn cɛ. O min filɛ, an tɛ gɛrɛ, an bɛ fan wɛrɛ ma. I bɛ mobili falen na, e mobili boli ka na la. Boli ka taa mobili ta ka na. Sefula an tɛ yiri dɔn nka o cogo ka ɲi. A kɛcogo ka ɲi, an bɛ ka kuma. Dɔnni malo ye, wa an bɛ yiri yɔrɔ dɔn. Wala. An bɛ yiri yɔrɔ dɔn, o jiri in bɛ. Bɛɛ bilabɔgɔ ye, a nafaba dɔ bɛ a yɛrɛ la. Bilabɔgɔ. Ni y'a ye kungo kɔnɔ. A bɛ yen. Sefula, ko in bɛ bi. Sefula, n'a fɔra ko in bɛ kɔrɔni ye kungo in kɔnɔ. Aa, Bamakɔ ka. Aa, Sefula. A ko la. Aa, an bɛ n'an kun da kungo kɔnɔ yiri tuw kan. I bɛ bali, n'i y'a bila hali n'i m'a partage, u bɛ mɔgɔ ye. Baka. Awɔ, direct la. Ahan. Posi tara. Alhamdulillah. An bɛ se ka kɔntɛ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nin de ye a bɛ fɔ nin ne ma ko bagakuru, ngɛlɛnnin ka bagakuru de ye nin ye tan. Foyi man di ngɛlɛnnin ye diɲɛ kɔnɔ ka nin bɔ. I ɲɛ t'u la k'a cɔgɔbi cɔgɔbi. Wa kɔrɔ wɛrɛ tɛ o la dɛ, a tɛ i b'a fɔ jaba wa. I ɲɛ b'a la. A tɛ komi jaba. Sefula. He. Ee Sefula. Nin de ye kɔnɔrɔbana daga cila ye, nin dɛbɛli in de bɛ k'o la. Hayanin kelen pe ne de b'o sɛbɛn k'o k'a la. N'i y'a a min, c'est fini. I ni kɔnɔdimi gɛlɛn ninnu, kɔnɔrɔbanaw, kɔnɔ bɛ funu o, kɔnɔ bɛ kulu o, fɛn bɛ taama kɔnɔ o, barakɔrɔla ni solo la o, ni a fura bɛ bɔ nin na Sefula fɛ. Mais n m'a f'i ka taa nin sa k'a ɲimi ten dɛ, ne m'o f'i ye. Soko dalilu bɛ commerce la wa? Dalilu bɛ commerce la Sefula. Ne y'o de fɔ, commerçant filɛ, ni min ye dɔɔnin sɔrɔ kaban, o t'a fɛ k'a yɛrɛ ɲɛɲini bi. N'i ma i yɛrɛ ɲɛɲini, i bɛ fa. E bɛ cɛŋanaw de cɛra, e ka butigi in da kelen, e de kɛra nafolotigi ye olu cɛma. E bɛ ka juru d'u la, wa i bɛ ka juru kani. Walahi n'u wulil'i kɔ, u b'i mago sa. Donc commerçant ka kan ka fɛn de ɲini, e ka nafolo tɛ to mɔgɔ la. I ka juru tɛ to mɔgɔ la, o daliju bɛ yan o. Ni maa y'i ka wari ta kaban, a bɛ pressé ka n'a sara. N'o tɛ n k'o bɛ caman bi. E tulo b'an na o. O bɛ commerçant misɛn bɛɛ wulitɔ bi. U bɛ ka fɛnw ta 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 dɔrɔn ka tila k'a tugu walima k'a i janfa. Donc i b'i sen don k'i bolo don, n'o kɛra e fana ka patron bɛ wuli i kɔ. Donc o daliju bɛ yan. Wari sigili daliju, o de ye nafolo baara yɛrɛ ye sen baara. Ɔhɔn, wari ka sigi, wari caman ka sigi i bolo. N'o kɛra k'a ti tiɲɛ, a banna o. N'o tɛ i bɛ min sɔrɔ o b'i bɔ, e ka wari bɛ kɛ komi lɔgɔjala ɲini. Non, e tɛ se ka kɛ waritigi ye. Donc daliju bɛ commerçant dɛmɛ la o yɔrɔ in na. Soko tɔnɲɛ bɛ maa caman sɛgɛn tel que mobili feerelaw ka taa se commerçant bɛ don ni minɛn bɔ ye. Ɔ maa min tɛ fɛ daliju b'a la fɛnɛ min y'a to dɔnɲɛ ka sɛgɛn ba bolo. U m'a ɲɛɲini de o, u m'a ɲɛɲini. N'o tɛ Ala ye barika don fanga la, nka barika donlen don Ala la, Ala yɛrɛ kumakan na ka tɛmɛ fanga kɔni kan. Ala deliw bɛ yen, n'i y'o kɛ i n'u tɛna ɲɔgɔn ye, janko ka e ka doniw minɛ i la. Seko Amadu Baninko Amadu, o daliju bɛ Seko Amadu fɛ. Ala ye dɔnni walankata k'a di ni n ka birifini cɛ. N y'a f'u ye, n t'an bɛ n ka birifini jukɔrɔ. Dɔw ko an bɛ k'an kali birifini la, olu t'a si dɔn koyi. Ne ko ni n ka birifini cɛ, i b'o dɔn. A daliju de bɛ jigin n ka birifini jukɔrɔ. Kuma in kɔrɔ y'o de ye. Maa min ti bamanankan mɛn, i ma mɔ Mali la, i yɛrɛ mɔnna Mali fa dɔ fɛ, i ti bamanankan mɛn, i ti Segu ka kan mɛn, i ti nin kɔrɔ dɔn. Ne dalen ni n ka birifini jukɔrɔla cɛ don, o de ko don. Ala bɛ min jigin nka n bɛ ka k'o di maaw ma dɔɔni dɔɔni walasa n yɔrɔ ka bonya lahara don. Bari Ala ko maa min ye dɔnni dogo, dɔnnibaa min ye dɔnni kunbɛnniya kunfinw ma, Ala k'o ɲin tɛ alijinɛ ko rɔ. O tuma na o kama an bɛ ka bɔ ka nin yira maaw la, u k'u mago ɲa ni dɔw ye, u tɛ se minnu na. Seko Amadu n'a Soko ye tere min fɔ, i b'a daga dɔ a ye wa? Tere bɛ maa daga dɔ bɛ min mana di maa ma, a b'i ka tere bɛɛ lakari, o bɛ yen wa? O daga bɛ yen, daga dɔ bɛ n bolo, n y'o de f'u ye. O furakuru 7 ye, o furadaga de bi don. Mɔgɔ minnu ye kurugɛsi, i bɛ kurugɛsi dɔn wa? Maa min bɛ yen n'a b'i sen da tuma min, a kinbiri bɛ taa kɛ dɔ in na gako ka bɔ. N'i y'a kɔ don ne ye, i b'a fɔ k'u bɛ maa min na, o de ye kurugɛsi ye. O tigilamɔgɔw bɛ ten, a kimiri fila bɛ kɛ cogo min, a nɔngɔn fila bɛ k'o cogo la, a bɛ fɔ o ma kurukɛsi. O kɔfɛ, maa min ni wo tɛ k'a sen duguma, o kɔfɛ maa min n'a b'a k'a sen ne ta, o kɔfɛ muso min min munna, o kɔfɛ maa min bɛ sigi k'a sɛgɛnnen genge dugukolo rɔ, cɛ b'o la, muso b'o la, o kɔfɛ mɔgɔ min ye o ye a sigi bɛ k'a kɛ tan, o kɔfɛ mɔgɔ min dalen bɛ gɔrɔndɔ, o bɛ nafolo gɛn. Donc ninnu bɛɛ lajɛlen daga de b'a la. N'o daga donna ka ban, i tilara. Ani tile bi yolo, o bi don mɔgɔ min ka bon kɔnɔ, walima i si bon, wali i ka du da, wali i ka butigi kɔnɔ, o tile bi yolo, o daga bɛɛ yan. Sɛki Amadu b'o don i ye. N y'a don dɔw ye, maa fɔlɔ minnu ye 20,000 20, n y'a f'u ye, n t'a don maa si ye bilen k'a don i ka so, i ka butigiba la, wali i ka du kura kɔnɔ, i bɛ 40,000 sara kelen ka taa tuga fɛ. Anw ka jamana in ye jamana min ye, laadiri jamana kun don fɔlɔ de ko don, mais bi laadiriya taara k'an da ye komi kɔnɔni fila wulila ka bɔ a ɲɛ kan. Hɔrɔnya dɔgɔyara, maaw kɛra fɛn dɔ ye an t'a si dɔn. Maaw da bɔ b'u kɛrɛ rɔ, a t'u ɲɛfɛ bilen. N'i y'u da ɲini u tiɲɛ don, i t'u ye dɛ. I b'i muso furu de k'a bila i kɔ yan ka taa jamana kɔnɔ. E bɛ Espagne, i bɛ Italie, muso min furu bɛ ka bila yan, wala a maminɛ bɛ ka bila yan, dɔ bɛ ka tulo kala yan. Kamalenkɔrɔ muso tulo ma ka kala, fɛn dɔw bɛ yen a bɛ fɔ o de ma ko dana. O dana in, dacɔrɔ b'a la, nege nana b'a la, ani dɔrɔ n'i sera a ma, a bɛ don i kɔnɔ. N'anw tɛ sa, foyi t'a bɔ bilen. Nege nana b'a la, n'i ko i bɛ s'a ma, a bɛ sa. N'an tɛ, foyi t'a wuli bilen. Dacɔrɔ b'a la, n'i ko i bɛ s'a ma, tonkisɛw bɛ bɔ i la sa, u b'i kin k'i barakɔrɔla bɛɛ sɔgɔsɔgɔ k'a kɛ woye, ji bɛ suuru. N'an tɛ, foyi tɛ se k'a furakɛ. N'i b'a fɛ k'o bila i muso la, dasi 40,000. O bila mango, o bila mango. N b'a ɲini fɛ dɔrɔn, n'i b'a fɛ a ka bila a la i kɔfɛ, i foto ani muso foto ci ka na. O de fɔra u ye k'u kana tulon kɛ foto la, foto tɛ tulon ye, nka foto di yɛrɛ tɛ nin ye wa. N'i mago bɛ Aminata la bi, kana ɲinɛ a bolo bilen dɛ. Yɛlɛ Facebook kan, i k'a tɔgɔ sɛbɛn, i b'a foto sɔrɔ yen. N'i mago bɛ dennin in na, n'o ye Jelika ye, kana wele ko foto ci ma dɛ. Yɛlɛ Facebook kan, i k'a tɔgɔ sɛbɛn, i b'a a foto sɔrɔ yen. U ye foto kɛ tulon ye ani kumakan kan vocal ci. Kumakan dɔw bɛ yen, baara jugu dɔ bɛ yen, a bɛ kɛ bandigi la. N'i y'a kɛ bandigi la, maa min kuma mɛn a kumakan in, a b'o de lajɛ. N'i y'a kɛ k'a sɔgɔ, o yɔrɔ bɛɛ sɔkisɛ kelen don, o yɔrɔ bɛɛ sɔkisɛ kelen in bɛ joli su woyo k'a woyo k'a woyo, o y'a tigi ka ko bannen ye. Maa darɔ kuma b'o kan, o de la a kana vocal jugu ci maaw ma. Sogo, cɛ bɛ sogo la wa? Cɛ bɛ sogo la. Sen fila, sogo ye wulibali ye kɛ. N'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko adamaden ka ko nana, suko de bi na n'a ye. Nabila Yusufu kan ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ diɲɛ na, Ala y'a bɛɛ d'a ma suko la. Yakuba, suko nana a ma. O kuma na sa, o kɔfɛ Nabila Ibrahima sugora k'ale ye Sumayira faga, suko ye o jɔyɔrɔba d'a ma. An bɛɛ lajɛlen bɛ laya faga ni fɛn kan ka fara kuranɛ kolo kan wa, suko don. Maa kana suko kɛ tulonkɛfɛn ye. Maa o maa bi sugo, ni ni Seko Amadu bɛ ɲɔgɔn dɔn, a fɔ i tilara. Sugo kariti de bi tanfɛ fɔlɔ, san kɔnbilɛ 12,000. N'i y'o ta, o tuma e ni sugo fɔli ka kan. Mais n'i m'o ta, i ka sugo to i bolo yen. O tuma na sa, sugo ye fɛn min ye, n bɛn'o jɛ k'o di maaw ma. N bɛ tiɲɛni sugow fɔ ka sɔrɔ ka ɲɛni sugow tugu o la. Tiɲɛni sugo ye jumɛn ye? N'i sugora fali la, o y'i ka san jɛlen ye, nka dɛbɛli b'a la. Seko Amadu bɛ se k'i ko n'o yiri ye. N'i sugora sogobile la, i ka san tiɲɛna, nka dɛbɛli b'o la. Seko Amadu bɛ se k'i ko n'o ye. N'i sugora manɔgɔ ɲɛgɛn la, k'e y'a kantigɛlen ye, joli bɔra, Seko Amadu de bɛ se k'i gɔ kɔlɔlɔ la, n'o tɛ i mago salen. N'i sugora tuma min na k'i ye safinɛ kangalen ye, i y'i tɛgɛ don ka safinɛ kangalen cɛ, o y'i ka nafolo bandɔ ye. Ni nafolotigi, n'i sugora ngaranga la, o y'i ka nafolo batɔ ye, i bɛ kɛ fantan ye. Nafolotigi, n'i sugora nɔnsi la, o y'i yɛlɛmatɔ ye dɛ, i ka ko bɛna changer ka kɛ fantanya la. O tuma na kow bɛ taa nin cogo la. Fɛn fila o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, k'a f'i ye, ni sɛbɛn munumununa ka jigin dugukolo la, o y'i ka masaya tiɲɛnen ye. O waati kɔnɔ, masaya kɔni tiɲɛna. Yiri de bɛ yen sa, i b'o de ko. O kɔfɛ tuguni, ni maa min sugora, i dalen k'a fɛn sugora, e de bɛ pan i b'a fɔ kɔnɔ, i bɛ wari o wari sɔrɔ, a tɛ basigi. Wa i ka baara yɛrɛ ti laban fana, i ka baara ti laban. I bɛ baara o baara sɔrɔ, a tɛ mɛn, u bɛ se k'i labila ten. N'i sugora k'a ye i bɛ kunu kɔnɔ, sumana kunu, i bɛ k'a boli k'a boli, o tigi bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ, o ka hɛrɛ bɛ yɛrɛ k'a bolo fana. N'i sugora baji la, ji min ɲama jɔlen don, e ɲɛ bɛ kango fila bɛɛ la, ba kango bɛɛ la, Wali kɔkanko, o tuma o b'a yira k'a fɔ n'i ye wari sɔrɔ k'a bugu, n'o wari ma ban, dɔ wɛrɛ t'i na. I bɛ wari o wari mara, o bɛ kɔgɔ yɛkɛ f'o ka dun, n'o tɛ dɔ wɛrɛ t'i na. N'i sugora ji woyotɔ la wuu, o tigi bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ, o ka hɛrɛ ni bonya bɛɛ bɛ taa ka bɔ o tigi kɔrɔ. O tuma sugo ye wulibali ye. O kɔfɛ, ni maa min sugola, i b'i tɔgɔ sɛbɛnnen ye sankolo la, e tɔgɔ ye maakɔrɔta le. N'i ye tile sankolo la, o y'i ka maaya bonya daminɛlen ye. Nka saraka ni yiri de bɛ nin bɛɛ la, i k'i ko n'a ye k'a saraka bɔ. N'i sugora kalo la, o b'o cogo la. Kalo saraka sagajigi kanfin don, tile saraka sagajigi kanbilen don. Ni nin fɔra tan, u b'o mɛn dɔrɔn ka taa sagajigi san sugu rɔ ka t'o kantigɛ. E b'a kantigɛ cogo dɔn wa? O tuma na a bɛ nin cogo la. Maliyɛn de kɛn bɛ u bɛ saraka bɔ k'a siw nɔgɔ baara ye, ka tila k'u sigi ka hɛrɛ makɔnɔ. A fɔra saraka de ka bɔ k'a di maa wɛrɛ ma. N'i y'a sɔrɔ a bɛ bɔ k'a di yɛrɛ ma, Ala kira kun t'a fɔ a ye jaga di mɔgɔw ma, jaga kun tɛ di fantanw ma. Saraka bɛ bɔ k'a di maa wɛrɛ de ma. O tuma n'i sugora tuma min na k'i ye dibi la, i b'a sɔrɔ dɔw tun bɛ n'i janfa, i don n'u kalo dibi la. O sugo bɛ tila fila ye, a bɛ se ka kɛ o y'i ka ko nɔrɔ dugalen ye. N'i sugora k'a ye bɛ taama la, kuran sina ka minɛ ten, i donna hɛrɛ de kɔnɔ. O tuma na nin de ye adamadenya tiɲɛyɔrɔ dɔw ye. N'i sugora k'i ye moto kan k'a boli, muso dɔ bɛna nɔrɔ i la. N'i m'i jan kɛ, a bɛ kɛ furuko kuma ye. Ni muso sugora a la, cɛ yɛrɛ dɔ bɛna nɔrɔ i la. Ni muso sugora k'a kun ganalen, o ye furucɛ saya ye. N'i y'i kun digilen ye, i ni cɛ bɛna kari ɲɔgɔn na. N'i ye baliye y'i bolo ka dugukolo baliye bon kɔnɔ, wali ka ɲama faari, i ni cɛ bɛna kɛlɛ, balawba bɛ wuli. N'i sugora baliye tusulen dama la, i bɛ balaw sɔrɔ dugu jɛ. Baliye tɛ tulon ye. Ka baliye dalen ye ka t'i talo a la, o bɛ maa siri tewu. Baliye min bɛ yɔrɔ baliye. O tuma na n'i sugora k'a ye eremɔrɔku de tun bɛna dabiri i da la, i dɔ y'i baara, i ma bɔ a kɔlɔlɔ la dɛ, i bɛ yiri ɲini k'i ko n'a ye. N'i sugora siraba bilen la ka taa, i bɛ taa dugutaa dɔ la, i t'i segin cogo dɔn. N'i sugora sugufiyɛ la, i ka so jɔlen don sugu la, i bɛna kɛ jama ɲɛmaa ye. N'i sugora polisiw y'i minɛ, i bɛ kɛ jama ɲɛmaa ye. N'u ye menottes k'i bolo la, hakɛ o y'i kɛlen ye jama ɲɛmaaba dɔ ye. N'i sugora ntoto la, i bɛna kaso problème sɔrɔ. N'i sugora waranikala la, i bɛ faamako sɔrɔ. N'i sugora jara la, i bɛ faamako sɔrɔ. Yiri bɛ nin bɛɛ lajɛlen la, bɛɛ kan ka k'i yɛrɛ ɲɛɲini. Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu, Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman sugonkan ni maleziya tile nin yɔrɔw la, an bɛ barika da kɛ an sababuya ɲɛ, n'o ye Sebezara Acuala Bayaya Hayidara, ka tila k'a dɔ kɛ fo Tayizɔni Hayidara. O tuma na kow bɛ nin cogo la, diɲɛ ye sababu ye. Sefula, an b'i yɛrɛ fo, Ala min y'i da k'i kɛ dɔnnibaaw bisimilabaa ye, k'i kɛ dɔnni yirabaa ye maaw la. Anw ti dɔnni yira, anw ti dɔnni fɔ. Sababu min y'a yira k'a bi fɔ k'a bi yira, o de ye Cuala Bayaya Hayidara. Maa min kɛra o sababu ye ka anw lasigi ka yira jama la, Sefula Jara, Ala ka barika don i la. An y'a mɛn ko sogokan kalanbulon a sigi n'a sigi. A sigira. A ko bɛ cogo di? Maaw bɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn sugokan kalanbulon la. A barika n ka kalanden dɔ ye ka bɔ Algérie, a barika dɔ ye ka bɔ Espagne. Maa caman bɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn a la. K'i tɔgɔ sɛbɛn o la, o ye 20,000 ye. N'o kɛra kaban, n'i mago bɛ sugo la, n b'a ci ma vocal la. I mana o kɔrɔ dɔn k'o yiri dɔn, o tuma o yɛrɛ kɛlen ye sugo dɔnna dɔ ye. Dɔnnibaaw kan ka namara ni janfa dabila, o ka na ne k'u kalan nin na. Seko Amadu, bari don dɔ saya dugu tɛ don, don dɔ an bɛna sa ni nin dɔnni ɲumanw ye k'a to o y'a sɔrɔ a t'u bolo, u sigilen bɛ danbɔrɔbɔ la. Anw salen kɔ, u bɛ sɔrɔ ka kaburu bɔgɔ cɛ daminɛ. O ye maliyɛn ka baara ye. E m'a ye kaburu zura ka ca dugu o dugu, a ka ca jamana o jamana, hasidi jamana don. Bari jumɛn na kaburu kan ka yazura? Mais u tɛ maaw barikatigi ɲini, u tɛ maaw ɲɛnama barika ɲini, u tɛ dɔnnibaa barika ɲini. F'a salen, u bɛ taa tasaw ta k'u sigi kaburu kɔrɔ tɛnɛ. I mana sɔrɔ k'a fɔ ko kaburu yazura ka ca jamana o jamana yɔrɔ ka tɛmɛ, i bɛ taa sɔrɔ a jamana hasidi jamana don. N'o tɛ, Senegali bɛ mori valeur dɔn ka tɛmɛ Mali kan. A barika Senegalikaw ye, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Jamana in, Ala ka barika don o la. N bɛ kangariw fana da. Mali bɛ yɔrɔ min na sisan, baasi tɛ Mali in na. An b'a jigiya Mali bɛ ka taa k'a ɲini janfanjiw, an ɲugulamɔw, u ka barika don Mali la, u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma, u ka Mali minɛ. Seko Amadu ye o kangeru kelen da u ye. N'i y'i faso labila, i y'a k'i yɛrɛ ye. Maa tɛ ban i ɲɛ koli ma k'a cira. Mali de y'anw faso ye diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ ɲina komi sogosara, sogosara min kɛra anw fɛ Mali don. Ni maa min ye Mali labila, i y'a k'i yɛrɛ ye. Ni maa min y'i faso labila, i y'i kolokɔrɔ labila. N'i ye jamana in labila, i y'i fa du labila. O tuma na, Ala ka malidenw bɛɛ kelen ma. O ye ne ka kangerudaka ye k'a sin maliyɛnw ma. Kangeru wɛrɛ t'an bolo k'an bi ko k'u la, nka Ala y'a dɔn, kira y'a dɔn, dɛgɛli dɔ bɛ so la. Mɛ n bɛ maa kɔ, maa mun sera an ma, ni maa min y'u sama an na, an n'a ɲɛsin ma. Ni min sama na, cɛw sigi bɛ cogo min, an yɛrɛw n'an sigi ten. Ala ka barika don jamana in na. An b'an lajɛbaga fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bi an ni Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu ni an n'ale de tun bɛ kungo kɔnɔ, an n'a barola fɛn caman kan, an ye nin yira o la diɲɛ fantan naani. N bɛ dugawu Wagati o wagati, an bɛna dugawu laban ni Seko Amadu ma. A bɛ dugawu kɛ jamana ye, ka dugawu kɛ Hali n ye munumunu. ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، القادر لما أغلق، والقادر لما سبق، ناصر لهدي بالهدي، ولهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا نسألك يا الله، يا رحمن يا الله، يا بدوه يا الله، يا عزيز يا الله، يا وهاب يا الله، يا جبار يا الله، يا حكيم يا الله، يا برحمتك يا الله، يا وحيد يا الله، يا حميد يا الله، يا برحمتك يا الله، يا ذو الجلال والإكرام. يا نسألك يا الله الجنات الحق، ولا نار الحق، والسماوات الحق، والأرض الحق، والجبال الحق، والمطرة الحق، والجن الحق، ولسان الحق، وملائكة الحق، وجبريل الحق، وإسرافيل الحق، عزرائيل الحق، سرافيال الحق، سزريال الحق، والنبي الحق، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد الحق، وموسى الحق، وهارون الحق، ويحيى الحق، رميا الحق، سلوكفي الحق، زكريا الحق، لقمان الحق، والزفيل الحق، وأيوب الحق، إدريس الحق، النبي الحق، إلياس الحق، ولوط الحق، ونوح الحق، إبراهيم الحق، إسماعيل الحق، إسحاق الحق، ويوسف الحق، آدم الحق، وسيس الحق، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صل. سبحان ربي رب العزة عما يصفون، والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ala ka banaw ban, Ala k'aw kɛnɛya. Seko Amadu ye dugawu minnu, maa o maa y'i tɛgɛ fila ja, Ala k'a minɛ i ma. صل على النبي. السلام عليكم ورحمة الله. أجرك الله. Alhamdulillah rabbil alamin. A tɛ fatila jama ye. Seko Amadu Sidibe ka fayida kɛnɛ, nin y'a bannen. An bɛ foli bila aw bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Assalamu alaikum warahmatullah. Ala ka don wɛrɛ yira an na.